Démocratie walima dictature an ka jamana bɛ waati min na sisan ninnu fila la jumɛn de bɛ se ka kɛ sababu ye an ka jamana bɛ waati min na ka se ka an bɔ nin gɛlɛya la walima ka se ka ɲɛtaga la na joona an bɛna o de ɲɛfɔ ye an ka video in kɔnɔna na. Démocratie ani a nɔfɛ kow ani u tɔnɔ ani u kɔlɔlɔw. Dictature ale tɛ ɲa mun ni mun kɔ ani a nafaw ani a kɔlɔlɔw an bɛna olu de ɲɛfɔ an ka nin video in kɔnɔ. Kana taa i jija i k'a bɛɛ lajɛlen lamɛn. Yala e yɛrɛ fɛ démocratie wala dictature jumɛn de bɛ se ka kɛ sababu ye bi walasa k'an ka jamana ninnu ka se ka u bɔ gɛlɛya kɔnɔ. O la i tulo ma jɔ an bɛna olu de ɲɛfɔ i ye sisan olu kelen kelenna. N'o kɛra video kɔfɛ e bɛna dɔn jumɛn de ka ɲi an ma walima jumɛn de man ɲi an ma i bɛn'o dɔn video in lamɛnnen kɔfɛ. Démocratie yani an ka o ɲɛfɔ wala dictature an bɛ yirila fɔlɔ k'a fɔ diɲɛ jamanaba bɛɛ bɛ mara tagabolo kumaba damadɔw de la. Olu la min dɔnnen don kosɛbɛ n'a bɛ fɔ a ma ko régime politique. Olu la belebeleba fila bɛ yen olu de la kodɔnnen don kosɛbɛ jama fanba fɛ. N'a bɛ fɔ a ma ko tagabolo n'o ye régime démocratique. An b'a fɔ o ma an ka kan na ko bɛɛ y'a tagabolo. Régime dictatorial an b'a fɔ o ma ko jalikaya tagabolo. O la diɲɛ jamanabaw maralen don nin tagabolo ninnu de la nka tagabolo misɛnnin gɛrɛw bɛ yen. N'i ye diɲɛ jamanaw yɛrɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ diɲɛ jamanaw fana sigilen don sigicogo kumaba damadɔ de fana la. O sigicogo kumaba damadɔ ye jumɛn? I b'a ye k'a fɔ diɲɛ jamana dɔw bɛ yen a bɛ fɔ olu ma ko fédération n'o ye kurufa ye an ka kan na. Diɲɛ jamana dɔw fana bɛ yen olu sigicogo a bɛ fɔ olu ma ko kanbɛn n'an b'a fɔ o ma an ka kan tubabukan na ko république. O la diɲɛ jamanaw sigilen don nin sigicogoya kumaba damadɔ de la. Kurufa walima kanbɛn n'o ye tubabukan na fédéralisme ale ni république. O la diɲɛ jamanaw sigilen don nin sigicogoya kumabaw de la. O la an bɔra sisan k'a fɔ ko tagabolo kumaba damadɔ min bɛ yen ni diɲɛ jamanaw maralen don ni a ye n'o ye régime politique ye. An bɛna se o ma. O la o tagabolo dɔ ye a bɛ fɔ min ma ko démocratie n'an b'a fɔ a ma an ka kan na ko bɛɛya. O la bɛɛya yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ an bɛna o ɲɛfɔ aw k'o dɔn fɔlɔ. N'a fɔra ko démocratie o de bɛ wele an ka kan na ko bɛɛya o b'a yira k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ɲan bɛ don jamana koɲamisɛnninw u da bɛ don olu kumaw la olu kow ɲɛnabɔli u sen bɛ don olu la. Jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ a da don a ko la. O de kosɔn a bɛ fɔ a ma an ka kan na ko bɛɛya. Nka dɔw bɛ to k'a fɔ ko bɛɛjɛ fanga. An t'a fɔ k'o tɛ dɛ nka a fɔcogo ɲuman o de ye bɛɛya ye. Bawo bɛɛ lajɛlen tɛ se ka jɛ fanga la. Bawo bɛɛjɛ fanga kɔrɔ de y'o ye. Bɛɛ tɛ se ka jɛ fanga la. Nka bɛɛ da bɛ se ka don fanga marali la i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na. O la o de ye démocratie ye. Ale ye tagabolo min na ni jamana kɔnɔden fanba olu da bɛ don a koɲamisɛnnin kelen kelennaw la. An bɛna na min kelen kelennaw ɲɛfɔ sisan aw ye an ka ɲɛ kɔnɔ. O la tagabolo gɛrɛ min bɛ yen n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɔ o dɔ ma ko jalikaya n'o ye dictature ye. Ale ye jamakulu walima mɔgɔ kelen ale kɛlen k'a to fanga kɛ k'a tɔw mara k'a sɔrɔ u ka diɲɛ tɛ u ka foyi tɛ koɲa bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ k'a bɛn ni ale kelen miiriya ye. A bɛ fɔ o de ma ko dictature n'an b'a fɔ a ma an ka kan na ko jalikaya. O la nin tagabolo fila ninnu na e yɛrɛ fɛ jumɛn de bɛ se k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la? Démocratie ale tɛ ɲa fɛn min kɔ o dɔ de ye constitution ye. N'a fɔra ko constitution o kɔrɔ ye mun ye? Constitution ye jamana kɔnɔdenw
ka bɛnkan de u bɛ fɛ jamana ka tagabolo min kan ko min man d'u ye ko min ka d'u ye u bɛ olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o ye sariya sun ye o ye démocratie tagabolo dɔ ye a tɛ ɲa min kɔ n'an b'a fɔ a ma ko sigikan an ka jamana sigilen don kan jumɛn kan o la anw yɛrɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen de bɛ da bɛ don o koɲa ninnu ɲɛnabɔli la an tanaw an bɛ fɛ ko min ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma ko constitution n'o ye sigikan ye o kɔfɛ n'i y'a lajɛ dictature constitution ko bɛ se ka sɔrɔ a la nka ni constitution ko sɔrɔla a la jamakulu min ni ale bɛ ka jamana mara ni to fanga ye olu dɔrɔn de miiriya bɛ kɛ o constitution ye o la démocratie tɛ ɲa mun gɛrɛ kɔ démocratie tɛ ɲa an b'a fɔ fɛn min ma ko référendum jamana kɛlen kɔfɛ ka sariyaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛ fɛ an ka jamana ka marani ni sariya de o sariya tɛ taa ten k'a congo jamana kɔnɔdenw kan ni démocratie de bɛ yen o la jamana kɔnɔdenw bɛ bɔ nkɔ tuguni ka tugu u kan di sariya o la ni a bɛ fɔ a ma tubabukan na ko référendum k'a fɔ an y'an kan di k'a fɔ nin sariya in ka ɲi a bɛ se ka kɛ k'an ka jamana mara o la démocratie ti ɲɛ o kɔ o la dictature la kan diliko kuma tɛ yen n'o ye référendum ye o kɔfɛ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fangaw bolo faralen don k'u bɔ ɲɔgɔn bolo démocratie la fangaw tilalen don k'u bɔ ɲɔgɔn bolo démocratie la o fanga dɔ ye jumɛn an b'a fɔ min ma ko pouvoir législatif o législatif o ye wasabulon de ye walima an b'a fɔ cogo gɛrɛ la tubabukan na ko parlement o ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen jamakulu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen ka représentanw de n'o ye u kɔyira ye olu bɛ taga kuma olu mɔgɔ ninnu nɔ la k'a fɔ an ka jamakulu ko ka jamana la taga nin sira kan an ka jamakulu ko k'u tɛ nin sariya in fɛ u bɛ nin fɛ olu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kulu ye ka fanga dɔ di olu ma olu bɛ se ka ko dɔw bali démocratie kɔnɔ n'a sɔrɔla jamana bɛ ka mara ni o tagabolo ye n'i y'a lajɛ dictature la parlement bɛ yen nka a bɛ yen cogoya dɔ de la o ye cogoya jumɛn ye mɔgɔ min kɛlen don ka jamana mara wala jamakulu min kɛlen don ka jamana mara ni fanga ye walima u hakilinan dɔrɔn ye i b'a ye k'a fɔ ale de kɛlen don ka jamakulu dɔ sugandi k'olu bila ye olu tɛ a fɔ ayi u t'a fɔ awɔ démocratie dunna jamakulu min tɛ hakilinan kelen jamakulu min tɛ miiriya kelen olu caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ sɔsɔli ɲɔgɔnya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ nka dictature la i b'a ye jamana ɲɛmɔgɔ walima min sigilen don jamana marali kan olu ka mɔgɔ talenw de bɛ yen olu sago de dɔrɔn bɛ kɛ o parlement kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ bɛɛ y'a la n'o ye démocratie ye ale tɛ ɲa fɛn min fana dɔ kɔ o dɔ de ye élection ye élection ye jumɛn a bɛ fɔ o de ma an ka kan na ko ɲɛnatali i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ fɛ ka jamana mara olu bɛ u kan bɔ k'a fɔ ne bɛ fɛ ka jamana mara a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman ye i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ damadɔni ye cogo min na a bɛ se ka taa mɔgɔ dan tɛ min na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'a bɛ fɛ ka jamana mara k'a fɔ ko a ye o sariyaw dafa olu bɛɛ lajɛlen bɛ na u kan bɔ o la jamana kɔnɔdenw de bɛ bɔ san k'i ɲɛna ta olu la k'a dɔn k'a fɔ an bɛ karisa de fɛ walasa ni ale ka se k'an ka jamana mara a bɛ fɔ o de ma ko ɲɛnatali jamana kɔnɔdenw ka bɔ k'u ɲɛna ta jamakulu la o la an bɛ to ka ɲɛnatali an bɛ to k'o fɔ cogoya gɛrɛ kɛ an ka kan na yan ko kalata i b'a ye k'a fɔ kalata o ye kunfɛ baara de ye démocratie la o tɛ a la ka kalaw dada ka tɔgɔmasere dɔ bila a la nin ye fa karisa ka kala ye nin ye fa karisa ka kala ye ka mɔgɔ dɔ bila min ma olu tɔgɔmasere ninnu si dɔn ka kala ninnu ɲagami a kana kelen ta o la n'a bolo bɛnna min ma o tigi bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye o ye kunfɛ baara de ye démocratie la o tɛ a la min bɛ a la o de ye ɲɛnatali ye i bɛna mɔgɔ min sugandi i b'o dɔn a bɛ se ko min na a tɛ se min na i b'o dɔn ni ale ye fanbaya sɔrɔ n'o ye majorité ye ale bɛ sɔrɔ ka kɛ jamana ɲɛ o la ɲɛnatali o bannen kɔfɛ ni mɔgɔ min ye fanbaya sɔrɔ n'o ye majorité ye jama fanba o kɛra mɔgɔ min fɛ k'a fɔ an bɛ fɛ
o de k'an ka jamana mara o tigilamɔgɔ ale bɛ bila a k'i sɛn o ye mun ye k'i kali n'an b'a faamu o la bi a bɛ bila ko a k'i sɛn n'o ye prêtre de serment ye jamana kɔnɔden fanba min y'a ta k'a fɔ a ye n bila baara min na a ye danaya min d'an kan n tɛ o danaya n t'o tiɲɛ n t'o sɔsɔ cogo si la o tɛmɛnen kɔfɛ jamana kɔnɔdenw b'a fɔ nin fa karisa an bɛ fɛ a ka nin waati de kɛ k'an mara k'a lajɛ u bɛ waati fɔlɔ dɔ di i ma n'o banna ɲanatali gɛrɛ bɛ kɛ n kɔ tuguni ni i sudan'o la baara bɛ t'i bolo nka n'i ma sudan o la o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ an tun y'a bisigi k'a fɔ an ye baara min kalifa i la i tɛna se ka baara in kɛ ka ɲɛ o la baara in bɛ bɔ e bolo k'a di mɔgɔ gɛrɛ ma k'o fana lajɛ démocratie la o bɛ yen nka an bɔra k'o fɛn min fɔ sisan o tɛ dictature la ka mɔgɔ dɔ bila jamakulu bɛɛ dɔw ka na n'a bɛ f'u ma ko candidat maminɛlaw k'olu bila olu ka na mɔgɔ min tɛ hakilina kelen jamana kɔnɔdenw k'i ɲɛna ta olu cɛ la dictature la o t'a la o la o bɔlen kɔfɛ a ka na i kali jama ɲɛkɔrɔ k'a fɔ k'a tɛ jama sɔsɔ jama ka layidu tiɲɛ o fana tɛ a la k'a fɔ fana ko waati danna tigɛlen dɔ bɛ di a ma waati dɔ bɛ d'a ma n'o banna k'a bɛ bɔ yen ɲanatali gɛrɛ bɛ kɛ o fana tɛ dictature la o la dictature la olu tɛ a la nka a bɛ fɔ min ma démocratie n'o ye bɛɛya ye olu bɛ a la jamana i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni jama ka hakilinaw de ye jama fanba ka miiriyaw de nin tagabolo fila in na nin régime fila la jumɛn de e yɛrɛ fɛ jumɛn de bɛ se k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la a y'o bila commentaire la démocratie la nkɔ tuguni an y'a fɔ k'a fɔ ko fangaw tilalen don fanga an ye fanga tilayɔrɔ dɔ fɔ sisan n'o ye wasadenw ye n'o ye parlement ye o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ kiti mɔgɔw olu fana bɛ yen mɔgɔ min bɛ yen n'olu bilalen don kiti ji kan n'o ye pouvoir judiciaire ye olu bɛ sugandi k'u bila yen ni mɔgɔ min ye ko kolon kɛ olu b'o kiiri k'o ɲangi i b'a ye k'a fɔ o bɛ ale la ale fana ka sebagaya dafalen b'a bolo mɔgɔ tɛ bonya olu ka kiiri ma ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ko dɔ kɛ jamana kɔnɔ min ma bɛn olu bɛ se k'o tigilamɔgɔ wele k'o tigi kiiri wa a bɛ ko la ko fana bɛ latɔn o tigilamɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ o pouvoir judiciaire hali ni o bɛ dictature kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jamana min bɛ fanga la o tuma o de b'a ka mɔgɔ lasigi ye ka mɔgɔ kiiri min ka d'a ye ale yɛrɛ kɔni tɛ kiiri o de bɛ dictature la nka démocratie la o tɛ a la o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw kanna bilalen don n'o ye liberté kannabila bɛ yen mɔgɔw bɛ se ka u kuma fɔ jamana u hakilina fɔ jamana marali tagabolo la mɔgɔw kanna bilalen don k'u fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye n'o ye liberté d'association ye mɔgɔw kanna bilalen don n'u ka baara yɔrɔw bɛ ka ko k'u la min tɛ bɛn u ma ka furunkuli kɛ n'o ye grève ye n'o ye droit d'émancipation ye i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ démocratie la nka hali n'u bɛ dictature la u bɛ yen cogoyanin dɔ de la ka mɔgɔw ɲama meleke cogo dɔ la n'o tɛ n'i y'a kɛ n'a ma bɛn u ma u bɛ ku bila gɔnifɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ bɛɛya la n'o ye démocratie ye ale ni dictature la jama dɔ ka u fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulukuluw ye n'a bɛ fɔ a ma ko parti politique ne a bɛ démocratie principe dɔ la n'o ye liberté d'association ye a bɛ fɔ parti politique de ma an ka kan na ko kuruka o ye jama dɔ de faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kuru dɔ ye k'u hakilinaw fɔ k'a jira k'a fɔ an bɛ fɛ jamana ka taga nin tagasira in de kan i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ o de ma démocratie kɔnɔ ko le multipartisme ale nafa bɛ se ka kɛ jumɛn i b'a ye k'a fɔ miiriya bɛ caya jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ se k'a jira k'a fɔ ko ale bɛ jamana lataga ɲɛ bɛɛ bɛ se ka na n'i ka sekoya ye n'o ye i ka capacité ye ka jamana sama k'a bɔ nɔgɔ la o kɔnɔ nka dictature la n'o ye jalikaya ye o kuma t'a la dɛ kuma ye kelen de ye n'i y'a kɛ fila ye dɔrɔn i bɛ taa yen olu fila la jumɛn de ka ɲi jamana ma sisan jama bɛ jɛ k'a fɔ ko an ka lataga yan walima mɔgɔ kelen k'a fɔ ko an ka taa yan jumɛn de ka ɲi an ma o fila la o bila commentaire la
dictature kɔnɔ walima bɛya kɔnɔ barandɔ ko dɔw bɛ se ka na a kɔnɔ o ye mun ye a bɛ fɔ min ma ko coup d'état. Coup d'état o ye mun ye o ye jamakulu dɔ de ye minnu ye wulila ka fanga ɲini u fanga la ka kɛlɛkɛminɛnw ta mɔgɔ min bɛ fanga la k'a bɔsi o tigilamɔgɔ la n'an b'a fɔ a ma an ka kan na ko kafo janso. O la kafo janso bɛ kɛ de ni jamakulu dɔ y'a ye k'a fɔ jamana tɛ ka mara olu tagasira la minnu bɛ jamana mara la olu dɛsɛlen don olu bɛ wuli ka jamana bɔsi ka bɔ a marabagaw bolo k'a fɔ k'olu yɛrɛ b'a mara a bɛ fɔ o de ma ko kafo janso. O rɔ ale kɔlɔlɔ ka ca kosɛbɛ. Bawo tuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ jamakulu min bɛ na olu bɛ na n'u miiriya de jamana kɔnɔden fanba t'a dɔn hakilina min b'u la. Ni jamana n'u hakilina ni jamana kɔnɔdenw ta kɛra kelen salamu lafiya n'a ni jamana kɔnɔdenw ta ma kɛ kelen o ɲɔgɔnna kelen gɛrɛ de bɛ kɛ nɔ tuguni jamakulu gɛrɛ bɛ bɔ ko f'a ka fanga bɔsi olu la. Bawo i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ min bɛ fanga bɔsi a to fanga la k'a fɔ k'ale bɛ se k'a mara a bɔ man di o tigi bolo o tigi kɛ man di k'a bila a yɛrɛ ma ten. Bawo ale y'a bɔsi miiriya min na ale dɔrɔn de bɛ o dɔn. Mɔgɔ min ye fanga bɔsi a to fanga la k'a fɔ ko ale b'a mara i b'a ye k'a fɔ ale t'a bilala tuma caman a yɛrɛ ma n ko tuma caman de. Bawo ale y'a ta ni miiriya min ye n'o miiriyaw ma sabati ale tɛna a bila la. Nka ni jamana kɔnɔdenw de tun y'a ta ni a ma kɛ olu sago ye olu b'a bɔ a bolo k'a di mɔgɔ gɛrɛ ma. E yɛrɛ fɛ sisan kɔlɔlɔ jumɛnw bɛ se ka sɔrɔ kafo janso na a bila commentaire la. N'o bɔra i b'a ye k'a fɔ ni kafo janso kɛra tuma caman an bɛ duɲa waati min na bi ni mɔgɔ min ye diɲɛ bɛnkan sariyaw sɔsɔ bawo diɲɛ bɛnnen don a kan k'a fɔ ko kafo janso ko koɲanama tɛ. Ni mɔgɔ min ye kafo janso kɛ i b'a ye k'a fɔ diɲɛ mɔgɔw bɛ ko dɔ k'i la a bɛ fɔ min ma ko embargo n'o ye ka i dalasigi. Dalasigi o ye mun ye ka i ka jamana bolo tigɛ k'a bɔ jamana tɔw bolo a ka nafa sɔrɔ siraw la ka gɛrɛndɛ sigi aw da la walasa aw bɛ se ka segin joona joona teliya la cogo min na ka ɲanataliw kɛ ka ɲɛmɔgɔ kuraw k'olu sigi aw kunna. I b'a ye k'a fɔ démocratie n'o ye bɛɛya ye ale ni dictature jalikaya olu fila danfara bɔ de ye nin. An bɛ fɛ ka e yɛrɛ hakilinata dɔn sisan nin ɲɛfɔli ninnu bɛɛ kɛlen kɔfɛ e yɛrɛ fɛ jumɛn de bɛ se ka an ka jamana k'a bɔ nɔgɔ la e yɛrɛ fɛ walasa an ka se ka ɲɛtaga sira sɔrɔ. I abonné an ka page la an bɛ tila ka na ɲɛfɔli kɛ i ye yala an yɛrɛ fɛ yan an ka laada la démocratie tun b'an bolo yan cogo di ale ni dictature tun bɛ an bolo yan cogo di. Bawo tubabuw ni diɲɛ mɔgɔ tɔw nana sɔrɔ mara cogoya gɛrɛw b'an bolo yan an bɛn'o fana ɲɛfɔ i ye. An bɛnbaw tun bɛ mara kɛ cogo min na an bɛna ɲɛfɔli kɛ o fana kan. O la i abonnelen to an na walasa k'an ka ɲɛfɔli nata ninnu sɔrɔ. Ni ɲɛfɔli in diyara i ye aw bɛ se k'a lajɛnsɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa mɔgɔw ka se k'a lasɔrɔ. O la an ka foli b'i ye i ni filɛli.